Bakary, e bɛ se bamanankan na. A b'a fɛ k'o de fɔ sisan. Cette pensée d'Amadou Hampâté Bâ. Il dit: la douceur du miel ne console pas, hein, la douleur de la. C'est-à-dire diɲɛna dimi dɔ bɛ yen nɔ. I ye fɛn fɛn d'i ma cogo o cogo, a tɛ se k'o o ban i la quoi. D'accord. Du 6 octobre au 30 octobre 1979. 79. Aujourd'hui, on est au 6 octobre. Il y a eu un colloque international ici à Bamako, au Mali, sur la valorisation et l'intégration des langues nationales dans le système éducatif des pays africains d'expression française. Donc, depuis 1979, on a fait un colloque du 6 au 30 octobre. Le pays francophone alors. Francophone, pour expérimenter les langues nationales. Oui. Et à partir de ce octobre 79, le Mali a fait une ouverture de quatre premières classes expérimentales du niveau élémentaire en Bamana, dans les villages de Kossa, de Teifina, de Bankoroni et de Zanabougou dans la région de Ségou. Ségou, hein. Malheureusement, ça a échoué. Alpha est venu continuer, ça a échoué. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire pour intégrer les langues nationales dans le système éducatif? An ta n k'a kɛra officiel yɛrɛ bɛ. Non. On a 13 langues. Les langues sont devenues des langues nationales. National. Maintenant, l'intégrer dans le système éducatif, j'ai dit que ça a échoué. Ils ont tenté plusieurs fois, ils n'ont pas réussi. C'est la méthodologie qui n'est pas bonne, je ne sais pas. C'est la pédagogie qui n'est pas adoptée, Bakary, je ne sais O pas. de don politique ma ɲi. Ça n'a pas marché. Voilà. Donc, il faut du temps, parce que la dernière fois, là, moi, j'ai participé à un colloque, tu étais là-bas. Oui. Donc, les spécialistes, ils ont bien expliqué. Ils disent que vraiment, c'est bon, mais ça va prendre du temps. N'a fɔra ka n'a bɛɛ kelen kelen ka mots ta k'u bɛɛ défini yɛrɛ jumɛn na ka étymologie nanti a bɛ don grammaire la cogo di, a bɛ don vocabulaire la cogo di, comment enseigner les mathématiques en Faut document de la bamanankan, en bamanankan, ko vraiment ça va prendre du temps, mais a bɛ se ka kɛ kɔni. Très bien. Mais ça va prendre du temps. Merci. Samba Touré nous chante: voici un communiqué avant l'entrée de mon oncle Madou Doumbia, communiqué de l'Antrib, le président de l'association des travailleurs retraités des impôts et des domaines Antrib, a l'honneur d'informer les anciens et les nouveaux retraités de l'existence de l'Antrib qui œuvre à assurer le bien-être de tous les retraités des impôts. Tout en vous invitant à adhérer à l'association, je vous informe également que les frais d'adhésion sont fixés à 1000 francs CFA payables une seule fois et 4000 francs CFA pour la cotisation annuelle. Quant aux membres adhérents qui sont en retard dans le paiement des cotisations annuelles, ils sont invités à prendre toutes les dispositions pour se mettre en règle. Enfin, pour la confection du répertoire des adhérents et de la carte de membre, chacun doit faire parvenir deux photos d'identité. Les numéros de téléphone suivants sont à votre disposition: le 66 71 74 49 ou le 76 19 42 67. Unis, nous vaincrons. Je vous remercie de votre compréhension. Signé le président Seydou Traoré, il est commandeur de l'Ordre national du Mali. ANTRID, c'est l'association des travailleurs retraités des impôts et du domaine. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين dugujɛ bɛɛ na dugujɛ kan don bamananw ko ten salamu aleykum a Dunbiya. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko bɛ cogo di? An b'a tanu direct. Ko ko sulen bɛ ko suda ko balabalen ko ko sudalen cɛ. Essence bɛ yan sa dɛ direct, an ye rende kɛ sisan dɛ. Ah, essence de kɛ. Essence a tɛ station si la. Ala k'an kisi. Kelen kelennin minnu bɛ yen, mɔgɔw jɔlen b'a rang de la yɔrɔ bɛɛ. A bɛ mɔgɔ jatigɛ. Ayiwa, tɛ baasi ye. O tɛ baasi. An bɛ taa n'a ye. Ni Ala sɔnna. D'après bamananw ko, ko ni yiriden mɔnna, ko n'a ma tɔmɔ joona, a bɛ toli. O tiɲɛ ye. Ala ka hakili ɲuman d'aw ma. Amina yarabi. Ayiwa, bisimila. Ne ka Abudulayi. Komi waati banna, an t'a haraba haraba ma, an ka teliya. An b'a teliya. O b'a fɔ auzubilayi mina shaitan rajim, bisimilahi rahman rahim. Ntɛnɛn, octobre kalo tile 7, san 2025, a bila yan siɲɛ yɛrɛ la. 6, kana taa ɲɛfɛ. U ye 7 de fɔ. Non, 6 de bɛ yen. A i ye nin ye. Olu filila. Nin ye, et puis L'Essor de don. L'Essor. L'Essor. Ee, an b'o 6 de la. A fɔ ko sabali. Ko le lundi 7 octobre. Ayiwa, d'accord, o ye filiba ye. A ye filiba ye. Alizon Suleiman, faut corriger ça. Ayiwa. L'Essor ko di? A ko ten ko min ye an ka jamana ye ka taji di, a ko ye wale 5 boloda premier ministre fɛ ɲɛ dɔn min ye ka ɲɔgɔn ye, ka tila ka convoi minnu bɛ na ni essence ye ka u lakana, ka tila ka baara belebelebaw kɛ min bɛ se ka to a tilali a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, ɔ ka an ka sɔrɔ bosonba minnu ni wa essence nali yan ni tiɲɛni donna olu dɔw kun, k'o fana lajɛ olu bolo. L'Essor y'a fɔ. Le Malien. Malien kumana. Niger a président ye taama min kɛ an fɛ yan, min bɛ se k'a to banque kelen kelen min ka banque sigi jamana saba ninnu tɔgɔ la, n'o ye Banque confédérale ye, n'o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka sɔrɔbosonbaw bɛ se ka juru ta yɔrɔ min na, ka min bɛ se ka to AES jamana ninnu a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sira sɔrɔ, wa min bɛ se ka to u bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn bolo, ta taama ɲɔgɔnya ani baarakɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna la. A ka kuma fanba o de kun ye o ye. O mana bɔ yen, min ye Asimi Goyita ye, a n'a ka jama, awa, ko u ko yanni san 3 cɛ, min ye terrorisme ye, terrorisme kuma k'a a bɛ fɔ cogoya wɛrɛ la min tɛ bi ta ye, k'a bɛ ban pewu. Le Challenger. Kumana. A ko di? Maître Tall, awa, ko a ye dantigɛli kɛ min bɛ Musa Mara ka lahalayaw la, parti politikiw cili ko kuma ani maa fila minnu bɛ CNT kɔnɔ, n'o olu cybercriminalité kumaw dɔw la. Musa, Maître Muntaga Tall, ale ye dantigɛli kɛ ka da kan ale de ye parti politikiw kɔrɔ ninnu olu ka sɔrɔ nadonniba ye. Mali, n'i y'a jate san 2025, jamanakuntigi a y'a yira k'a fɔ nin ye ɲinan san ko a bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ, o ye seko ani dɔnko ye. Ko nka seko ni dɔnko a kan b'a bolo fara jumɛn ma kɛrɛnkɛrɛnnen la ka ko bɛɛ fɔ ka nɔgɔ bɔ a la? Min ye an ka Kuluba sira ye, sira min bɛ tɛmɛ Kuluba ninnu fɛ a n'a ɲɔgɔnnaw, o bɛ se ka bonya cogo min na Kuluba ka taa fo Kati, maa minnu ni olu y'a ko boloda, ko ka dɛmɛ, jamanakuntigi ko k'a ka dɛmɛ bɛ olu bɛɛ lajɛlen ye. Les Échos wele wele. E ko wele wele, min ye yelenko gɛlɛya ye anw fɛ yan, ko jigi ani siga, jigi ani siga. Musa Dek Bali, awa, min ye an ka lakana, jamana lakanabaliya ye, a ko mɔgɔ tɛ lafiya sɔrɔ cogo si la ni ka i to mugu ni kisɛ ci la. Mugu ni kisɛ ci ko tɛ jamana lafiya dɛ. Ayi. Ɔ, min ye mugu ni kisɛ ci yɛrɛ ye, min ni a bɛ ka kɛ sisan, an ka jamanaden ɲɛntanciw kama, CNDS, ale ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛlɛ k'ale jɔrɔ kosɛbɛ. A ka an bɛɛ jɔrɔ. An yɛrɛ hamilen da mɛnna. L'indicateur de Renouveau. Ale kumana. A ko di? Nin waati in na, cɛba min n'ale bɛ députéya kɛ an ka jamana kɔnɔ RPM tɔgɔ la, Abdul Jalil Haidara. Ala ka hinɛ a la. Ala ka hinɛ a la. Banbaanci y'a fafu. Ɛ ka a ma min a ma bɔn. U y'a bɔnna ni. A y'a bɔnna ni la a ko kunun a ka janaja kɛra Segu. Ɔ min ye ekɔli ta yɛrɛ ye san 2025 ani 26, ekɔli karamɔgɔ halisa ko dɔw bɛ yen minnu n'olu ma baara daminɛ dɛ. Ɛ mugu ni kisɛ ci min bɛ bi ni a bɛ ka bɔ banbaanciw yɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnen la bɔlɔnfurancɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ, bɔlɔnfurancɛba minnu bɛ yen n'olu olu siraw bɛ taama kosɛbɛ, faamaw ye welewelemada yira k'a fɔ a wajibi mɔgɔ dɔw ko wajibi an ka finitigiw ani lakanatigilamaw minnu ko bɛ tɛmɛ minnu fɛ k'u kɛ awa dɔnsi yɛlɛma. Siga t'o la. Min ye Segu ye sa, couvre-feu ni o ye k'a fɔ su mana se hakɛ dɔ la, maa si man kan tɛ ka ye kɛnɛma, a ko u ye a nɔgɔya dɔɔni mɔgɔw bolo, k'a fɛgɛya mɔgɔw bolo dɔɔni. L'indicateur de renouveau. A kuma na. A ko di. A kuma na ko ni wuli ma kɛ ka kunbɛnni kɛ, JNIM, n'o ye kulu ye minnu n'o ye banbaanci kulu ninnu ye, awa u bɛ mugu ni kisɛ ci min ta la sisan ani tiɲɛni min ta ka ɲɛsin kamiyɔnbaw ma minnu ye taji donnaw ye, a ko taji dɛsɛ k'a bɛ sɔn ka Mali sɔrɔ a sigi a sentigɛ kɔnɔ. Bon, n'o dun kɛra, maliyɛn caman bɛ yen minnu ka ko bɛɛ lajɛlen dulonnen don taji ko la dɛ. An ta kɔrɔ baara dɛ, mɔgɔkɔrɔmaw ye taji tigɛ dugukɔnɔmaw la. Min ye anw ni jamana an bɛ an ye an senbɔli min kɛ Barrick Mining kan o bolo, a ko sanu bɔ, awa ko a cunna ka se hakɛ dɔ la kabini utikalo foridon ka na se bi ma, an tun bɛ min bɔ ni bɛɛ kun kɛlen bɛ k'o dɔn ko o ma bɔ fɔlɔ. Ne jumɛn ye? Nin ye Nouvel Horizon ye. An ka kucɛ n'o ye. Jamana minnu bɛ yen ni olu maralen don sɔrɔdasiw fɛ farafinna tilebi jamanaw kɔnɔ, élection kalata minnu ni u bolodalen don a jamana damadɔw kɔnɔ, n'o ye jamana kuntigi kalata ye, ko nka o de bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye min bɛ se ka to gɛlɛya minnu bɛ AES jamanaw kɔnɔ, a b'a gɛlɛya in a kɛ ban. O mana bɔ yen sisan, min ye ministre Abdoulaye Maïga ye, aw k'a y'a yira gouverneur la k'a fɔ o kɛ foroba baarakɛlaw ka sara kɛ, kɛrɛnkɛrɛn la minnu bɛ collectivité kɔnɔ, ni récépissé d'enrôlement ni o ye sɛbɛn ye min b'a yira k'a fɔ e lakodɔnnen don, k'a fɔ e bɛ yen wa mɔgɔ si tɛ ka sara ta e tɔgɔ la, k'olu ka sara kɛ kabini an man tuma la. Kunnafoni teli ninnu ye ne ka Abdoulaye. Alhaji Madu. An bɛ don mun ɲɔgɔn na 79. Jara ko ɲɔgɔn ye belebeleba dɔ kɛra yan Mali la. K'a ta le 6 octobre jusqu'au 30 octobre 79. O ɲɛnajɛ ye jumɛn? Comment intégrer les langues nationales africaines dans le système éducatif africain. C'est-à-dire que an ka kan ninnu, an ka kan ninnu, an bɛ se k'a don an ka kalan na cogo di, k'a don ba la pour que mɔgɔw bɛ se ka kalan kɛ n'a ye cogo di. Depuis 79 o baara daminɛna Bamakɔ yan. O la yɛrɛ, Mali la, u ye kan 13 de ta. Sɛgɛsɛgɛli ko y'a yira ni ɲinini tigiw ko Mali la, kan ani kan kan mun b'a kɛrɛfɛ, langue et dialecte, kan ani kan mun b'a kɛrɛfɛ, kan ani misɛnmanin minnu bɛ fɔ a kɛrɛfɛ, ko o 78 de bɛ Mali kɔnɔ, mais a 13 de dɔnlen don, o de fɔlen don ka ca mɔgɔw fɛ ani siyaw fɛ. A 13 nin, olu ni siya bɛ ɲɔgɔn na. C'est-à-dire que n'i y'o kan fɔ dɔrɔn, a bɛ siya ko fɔ. A bɛ siya ko fɔ. Comme n'i ko kɔrɔbɔrɔ, kɔrɔbɔrɔ kan, bamanan, bamanankan, bɔbɔ, fula, fulakan, bobo, bamanan, o 13 u y'o bɔ. N'i y'o ye dɔrɔn, ale n'a siya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. I y'a faamu? Maintenant, U y'o lajɛ, o san kan 13 de, 15 b'a la. U y'a ye ko o kan fana, aw kelen t'a fɔ, a bɛ fɔ jamana wɛrɛ la. Par exemple, n'i ye fulakan fɔ, a bɛ fɔ Burkina, a bɛ fɔ Guinée, a bɛ fɔ Sénégal, a bɛ fɔ Cameroun, a bɛ fɔ Niger, Éthiopie, Gambie. N'i ye soninke ta, marakakan, marakakan, a bɛ fɔ Mauritanie, a bɛ fɔ Sénégal, a bɛ fɔ Mali. I y'a faamu wa? Ayiwa. N'i ye tamasɛki ta, a bɛ fɔ Mauritanie, a bɛ fɔ Niger, a bɛ fɔ Algérie, a bɛ fɔ Libye, a bɛ fɔ Tunisie. N'i y'o ta, n'i ye bamanankan fana ta, a bɛ to Burkina Faso, Guinée, Côte d'Ivoire, Gambie, Sénégal, Libéria. Allahu akbar. N'i ye kɔrɔbɔrɔkan fana ta, kɔrɔbɔrɔkan bɛ fɔ Niger, a bɛ fɔ Benin, a bɛ fɔ Nigeria, a bɛ fɔ Burkina, Ghana, a Ghana ani Mali. Ani Mali. Voilà. Donc an ka kan duuru bɛ k'an yɛrɛ ye sira sɔrɔ. A bɛ fɔ an fɛ yan. A bɛ fɔ an fɛ. A bɛ fɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ minnu tɛ Mali ye. Minnu tɛ Mali ye. O ye kunnaja ye. Voilà, o de tun bɛ n bolo ka fɔ ye. O diyara n ye. Donc an kana tulonkɛ an kan ye. Kuma kelen n'i ye kan kɔni ye. Kelen ma ta u cɛ ma min ni baara kan ka kɛ n'o ye, u ma jɛ o ma fɔlɔ. O ye bamanankan de ka Mali la, ko bamanankan de ka fɔ maliyɛnw bɛɛ fɛ ka tɛmɛ kan bɛɛ kan. Ayiwa. 27% des Maliens parlent bambara. 27% des Maliens. Si on les réunit. O ye dɔɔnin ye. Maintenant, kan. Ko kan de bɛ siya sinsin. Kɔrɔbɔrɔ kɔrɔbɔrɔkan, bamanan bamanankan. Bon, n'i kan kɔni m'o fɔ dɔrɔn, i bɛ kɛ siginfɛ ye. Allahu akbar. Asetu ninnu u bɛ kɛ siginfɛ ye. Ani Bakari ninnu, siginfɛ de don. Ayi, Bakari ninnu. N'o tɛ ne denmuso tɛ, Bakari ninnu. O de kan ka fɔ. D'accord. I ni ce. Awa, ji tɛ yen. Kan bɛn. Awa. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Klédu Info. Le premier flash du jour, Assetou Foulé Samake. Merci beaucoup Abdoulaye Andan. Bonjour à toutes et à tous. Actualité nationale, le président du conseil régional de Ségou, Sierra Dambélé, et son chauffeur ont été enlevés par des hommes armés. Le lieu avait quitté Ségou vendredi pour Bamako. Selon plusieurs sources, il aurait été intercepté sur le tronçon Tigui-Konobougou. L'inquiétude grandit au sein de ses proches et collaborateurs. Parcours, défis et perspectives sur le genre au Mali, c'est autour de ce thème que l'Observatoire du genre au Mali a réuni samedi plusieurs femmes leaders, une rencontre d'échanges et de réflexions sur la place des femmes dans la société. Au Tchad, les députés et sénateurs réunis en congrès ont majoritairement approuvé la révision constitutionnelle. Parmi les mesures phares de la nouvelle constitution figure la mise en place d'un mandat présidentiel de 7 ans renouvelable sans limite. Une mesure aussitôt dénoncée par l'opposition. Les textes lèvent également l'incompatibilité des fonctions de chef de l'État avec des activités au sein d'un parti politique, alors que Mahamad Déby Itno a été désigné président du MPS en janvier 2025. À Mogadiscio, la vie reprend progressivement son cours après l'attaque menée samedi contre la prison de haute sécurité de Gotka Jilako, située au cœur de la capitale, non loin du palais présidentiel. Le siège, qui a duré près de 6 heures, a été levé grâce à une intervention de l'armée somalienne. Selon les autorités, les 7 assaillants ont été abattus sans faire de victimes parmi les civils ou les forces de sécurité. En France, pour terminer, la crise politique persiste. Le Premier ministre Sébastien Lecornu a déposé sa démission ce matin après une levée de bouclier contre son nouveau gouvernement. Le chef de l'État, Emmanuel Macron, a accepté le départ du Premier ministre qui devient le plus éphémère de la Ve République française. C'est tout pour ce flash, Abdoulaye. Merci de l'avoir présenté et excellente journée à toi et bonne semaine à tous les auditeurs et très bonne reprise après les congés bien mérités. Merci. Tout à l'heure, c'est la reine du rire, Mariam Sangaré tombe de là pour l'émission New York. Moi, je vous retrouve à 16h20 pour Allo Klédu.